Alors balma na commencé ko tongora les politique depuis New York en balima ou abe nini ka calculer bon ama calculer bon folo et français ka surasu ou be espagnol ani français force étrangère o ka mobile fla kumbe asimiga orola kati ani kamara ka orola balma ou yo scénario kelen de ke Centrafrique bi ayo kuma na mede so ma fa juna ina Centrafricain ka garde présidentielle de Boraka qui s'est chi égyptien ka surasi minnu bɛ Centrafrique u ye scénario kelen mun kɛ c'est-à-dire que nous dɛsɛra président mun na u bɛ mercenaires de ta k'u déguiser k'u kɛ i n'a fɔ ONU surasiw de don olu de bi den ka opération kɛ ka président jigin u bɛ sɔrɔ ka surasi dɔ ta k'o bila télévision so la o tigi ka taa kuma ko de coup d'état kɛ i n'a fɔ u ye mun kɛ Kadhafi na olu de ye Kadhafi faga k'o kelen kɛ olu de ye Samuel Doe faga le 9 septembre à 13h et comme ki ka base la mettre la ka secret bɛ yira o la awa we yala yala président ka palais kɛrɛfɛla wɔrɔnu de la ka opération dilan mais an tɛ ba kalama u b'a fɔ ko c'est des forces interposition mais u bɛna yɔrɔw ɲɛɲini de n'u ni mɔgɔ min kan ka coup d'état kɛ u b'o bila ka taga n balimaw mun kɛra Centrafrique bi n bɛn'o ɲɛfɔ in na u ye mun kɛ Mali la n'o o ye échec ta dɛ ni katikaw bɔra ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɔra k'u gɛn k'u sɛbɛkɔrɔ gɛn ka bɔ yen dɛ u taara Centrafrique palais kɛrɛfɛla de la n balimaw France 24 bɛ ka mun fɔ a kana taa la tiɲɛ t'a la dɛ u taara Centrafrique palais présidentiel kɛrɛfɛla de la n balimaw ka taga yɔrɔ bɛ kɛ siyɔ ni makɔrɔni ye Centrafrique président ka garde rapproché ani irisiw ka Wagner mun bɛ Centrafrique olu de wulila ka tasuma da u kan k'u gɛn k'u sɛbɛkɔrɔ gɛn ka bɔ palais da la u gɛntɔ la muso dɔ fana bɔnna a ni la n balimaw a fɛn sɛmɛnen bɛ yan nɔ ni Ala sɔnna ma an bɛna don o détail la nouvelle fana filanan ye jumɛn tuguni balimaw an ɲɛ b'a la tile fila in na kunu u bɛ ka kuma dɔ fɔ ko ONU ko ONU ye décision ta k'a fɔ ko Mali élection présidentielle k'o dati k'o diyagoya kɛ tiɲɛ tɛ dɛ CEDEAO o mun bɛ manipuler n'o Faransi bolo CEDEAO de y'a dayɛlɛma ko fɔ diyagoya an ka élection kɛ mais ONU m'a fɔ dɛ ni chinois ma sɔn irisiw ma sɔn décision foyi tɛ se ka ta ONU na awa a y'aw sigi ko ŋɔmiyɛrɛla mɔden ni Ala sɔnna ma nin fanga in sanction tɛ ta ONU na Mali contre la parce que pour que sanction ka ta les 5 membres permanents folu ka sɔn aux 5 membres là chinois b'o la irisiw b'o la français b'o la américains b'o la anglais b'o la o jamana duuru fo bɛɛ de ka sɔn ni jamana kelen banna sanction tɛ se ka kɛ Mali contre la donc balimaw ko b'o niveau de la bi an bɛ mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na bɛɛ k'i sigi i ko ŋɔmiyɛrɛla mɔden an b'an ka sɔrɔsiw fana fo an ka sɔrɔsiw ye cɛfarinya kɛ u ye chinois ka mɔgɔ 3 fana libéré balimaw o de y'a to an k'aw ma Assimi kan ka fo maintenant coup d'état jumɛn bɛ yen n'u y'a kɛ n'a ye échec ta Mali contre la balimaw o kun ye u kun ye mobili min bila ka taga u ye mun kɛ Égypte bi égyptiens ka sɔrɔsiw u ka blindé de la ka ye djihadistes bolo Mali Bandiakara dɔgɔnɔw ka dugu la Bandiakara Mopti o égyptien kelenw ka sɔrɔsi minnu bɛ yen n'u bɛ Mali kɔnɔ a ka kɔlɔsiw la dɛ Centrafrique u taara président ka palais kɛrɛfɛla la Assimi kana sɔn MINUSMA sɔrɔsi si ka tɛmɛ i ka palais kɛrɛfɛ bilen u caman bɛ yen mercenaires de don u caman b'i ka position de ɲini ka di juguw ma o e bɛ se ka bin cogo min na olu b'o de ɲɛɲini donc an b'o ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna a k'i kɔlɔsi a kana sɔn mun kɛra Centrafrique bi n bɛna kalan bɛɛ lajɛlen ka mɛn balimaw mun de kɛra Centrafrique bi des soldats égyptiens ont tenté de filmer la résidence du président centrafricain ont été réveillés par des tirs venant de la garde présidentielle qui leur interdisait de filmer u taara k'u bɛ taga président ka palais de filmer k'u yɛrɛ kɛ filmekɛla ye mais c'est à dire que ni Faransi bɛ fɛ k'i mago sa Faransi sɔrɔsi man teli ka yala dɛ u bɛ mɔgɔ wɛrɛ de bila ka baara kɛ Faransi place la égyptiens na jaman u taara Centrafrique président ka palais kɛrɛfɛla i n'a fɔ u ye mun kɛ Assimi ni Kamara la dɛ ka taga k'olu ka mobili tiɲɛna kati tiɲɛ t'a la nkalon de don dɛ aw kana d'a la dɛ c'est des faux donc balima a y'a lamɛn mun kɛra ce n'est pas la première fois que les contingents égyptiens essayent de se rapprocher de la résidence du chef de l'État. La première est remontée il y a 3 ans. Le même contingent égyptien a tenté de se rapprocher de la résistance, provoquant de violents affrontements entre certains insurgés KLM5 qui ont voulu infiltrer la zone de sécurité pour renverser le président. C'est-à-dire, ou u bɛ gɛrɛ président ka palais kɛrɛfɛla la u bɛ ɲagami dɔw fɛngɛ ka position ɲini mɔgɔ minnu kan ka coup d'état kɛ président na ka yira président bɛ nin position de la
n'aw nana a bɛ bɔ ni kɔrɔnfɛ sira ye ou bien a bɛ bɔ ni Bakɔ Jikɔrɔni ye ou bien a bɛ bɔ ni Torokɔrɔbugu ye n'a y'aw munumunu a bɛ kɔni dɔ tigɛ dɔrɔn garde ɲɛnama t'o yɔrɔ la u bɛ président ka position de filmer ka étudier ka sɔrɔ ka di rebelles ma ka di coup d'état kɛlaw ma ka sɔrɔ ka kɛ i n'a fɔ olu ma ko foyi kɛ u ye Babo bi o cogoya de la u ye Saddam Hussein bi o cogoya de la u ye Kadhafi faga o cogoya de la u ye Samuel Doe lebu k'a torturer k'a faga Assimi i ye monnaie don Faransi la Faransi tɛ yafa i ma Assimi Faransi bɛ ka yafa deli Amérique fɛ bi k'a sɔrɔ monnaie bɛ nin ka Faransi faga bi ka Faransi lebu ka mago sa ka diɲɛ bɛɛ communauté internationale ONU Nations Unies ka bɛɛ lagosi ka bɛɛ lebu Assimi e d'a kɛ awa mɔgɔ y'a kɛ o y'a bɛɛ lebu u ye Kadhafi faga ka a boso ka bila Libi suguba la bɛɛ ka taga sogo lajɛ bilahi ala o y'o de k'a la c'est pour cela k'i sigi i b'a dɔn tɔw bɛ fɛrɛ e bɛ ɲinɛ mɛ tɔw tɛ ɲinɛ dɛ bilahi Faransi tɛ yafa i ma mais anw b'i kɔ mais f'anw fana ka tiɲɛ de f'i ɲɛna n'i y'a ye an k'i ma mɔgɔ ni tubabu jɔn don mɔgɔ bɛ zigizagini na i kɛrɛfɛ a bɛ éliminer ou bien m'a f'i k'o éliminer ça je m'excuse le terme a bɛ gɛn ka bɔ i kɛrɛfɛ ni mun m'a dabila n'i ye mun i k'i ka a ka Mali SE Mali sécurité d'État bilahi aw ko jira ka a renforcer aw ka surveillance kɛ aw ka mɔgɔw bila écoute la aw ka jateminɛw kɛ aw k'aw kɔlɔsi la France n'a pas encore dit son dernier mot français wulila ka France Allemagne Angleterre bɛɛ ka pression kɛ Centrafrique président kan ko ka Wagner de gɛn ko ka irisiw gɛn ka bɔ Centrafrique diyagoya ko o tɛ to Centrafrique awa o tɛ to Mali la u ma sɛgɛn dɛ u ma ɲinɛ dɛ awa u bɛ baara de fana na o de kosɔn an k'i ma président Assimi manamana mɔgɔw b'i kɛrɛfɛ kana siran président ni e ye position min ta déjà i senda Modibo Keita nɔ de la olu taara cogo min i b'o kalama i senda Kadhafi nɔ de la Kadhafi lebura cogo min i b'o kalama ayiwa n'i y'a kɛ tubabu la tubabu tɛ ɲinɛ dɛ man b'o f'i ɲɛna bi dɛ bilahi n'u y'i minɛ u b'i lebu wala u bɛ e kɛ exemple de walasa ɲɔgɔn na si kana kɛ Faransi ye degun mun kɛ Faransi dɛsɛra ka sinɔgɔ ka c'est à dire que ka Faransi dɛsɛ ka Faransi traumatiser Assimi e d'a kɛ recul tɛ yen bilen dɛ i ye wara de ta k'u kalama an bɛɛ b'i dɛmɛ ka wara in k'u sama fo ka bɔgɔti awa ni ala sɔnna ma fɛn t'i sɔrɔ fana mais fan fana ka kuma n'i ye k'i la faamuya de parce que anw tɛ sigi bilen an ka nin fanga in kura in bilahi o ka tiɲɛ an ɲɛkɔrɔ parce que nin ye maliyɛnw jigi fanga de ye maa si ma deli ka ko min kɛ Assimi i y'o de kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka ban la an bɛna fɛnkɛ tɔ kalan aw ka tɔ lamɛn donc o kɛlen la réponse des forces russes et des gardes présidentielles a été foudroyante. Où y a Égypte surasi munutara k'u bɛ gɛrɛ Centrafrique palais kɛrɛfɛla la i n'a fɔ u ye mun kɛ Mali la i m'a ye u taara u ka mobili fila gare Kati k'olu ka mobiliw tiɲɛna u b'olu de kɛ bilahi u ka mobili ma tiɲɛ dɛ u tun bɛ fɛ ka taga yɔrɔ filmer n ka taa mobili la c'est fait mercredi 6 octobre mercredi 6 octobre a t'ale kalo kelen bɔ kalo tɛmɛlen o mercredi o premier mercredi n balimaw i ɲɛ t'u ka mobiliw jɔlen na Assimi ka soda la ani Sadio Kamara ka soda la a don an bɛɛ bɔra mais mɔgɔw m'an faamuya awa u y'o kelen de kɛ Centrafrique bi Centrafrique garde président ka garde corps wulila ka marifa yɛrɛ de ci u la k'u gɛn bɛɛ tigɛr'u la Centrafrique comment on appelle là Centrafricains wo u kɛrɛfɛ mɔgɔw wo u bɛɛ ko u ka taga ka b'u fɛ k'u t'u fɛ de président de bɛ k'u musalaha dɔɔni Mbalimaw u ye mun kɛ Samuel Doe la u ye ni tɔw bɛ fɛ k'i faga an bɛ mun ɲɛfɔ Assimi Goïta ɲɛna ni tɔw bɛ fɛ k'i faga tɔw bɛ mun de k'i la sisan nɔ u b'i nɛgɛn de Samuel Doe u y'o faga cogo min na an bɛn'o terrorisme n bɛn'o o récit bɔ k'o yira aw la u ye Kadhafi faga cogo jumɛn u bɛ bɛɛ de trahir awa n'u bilari contre la u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ walasa u ka se ka u bɛ hakɛ mun ɲini u bɛ fɛn mun nɔfɛ u b'o de ɲini walasa u ka se k'o sɔrɔ donc balimaw n bɛna image min fana yira la aw ni an ka jan ka image na ɲɔgɔn fɛ c'est une image qui me fait mal et puis la chose aussi qui est grave n balimaw an ye nouvelle dɔ fana sɔrɔ Amazon kelen o tigi n'a tɔgɔ ko Jeff Bezos Macron bɛ ka 19 milliards € de fara ɲɔgɔn kan ko k'a dɛmɛ Sahel problème na tubabuw de bɛ ka wariw kɛ ɲɔgɔn kan sisan k'a di tubabuw de bɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan sisan k'a di président Macron ma walasa Sahel problème n'o ye Mali ni fɛngɛ Mali problème ye ka Faransi dɛmɛ tubabuw de bɛ ka i bolo fara ɲɔgɔn kan sisan ka Faransi dɛmɛ Faransi donna saraka deli de la parce que Assimi ye Macron malo Faransi kɔnna fila Faransi kɛra saraka deli la de Faransi kɛra faden sago de puissance tɔw tu la
jɔn ye Faransi lebu ka Faransi jigi k'i sen da kan kan k'a tereke fo k'a kasi o ye Asimi de Asimi ta juru sara biɲɛni da ka faran dɛ n'i y'a ye an k'i ma i ka kaw jimina ɲɔgɔn na s'u gɛn ka bi kɛrɛfɛ ni aw 5 colonels les 5 colonels u t'aw si to yen n b'a dɔn aw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo les 5 colonels aw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a y'aw jija toujours aw bolo ka to ɲɔgɔn bolo aw ni Asimi bɛ ka ko dɔ kɛ n'a man ɲi Kamara ni Jaw kan ka Asimi wele kana sigi Asimi nin man ɲi ni Kamara fana bɛ ka ko dɔ kɛ n'a man ɲi Wage ni Asimi ni tɔw kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ Kamara nin ko in nin man ɲi a bɛ ɲɔgɔn bilasira Kawujimi ka ko la a ye Colonel Jaw ladi a ka Kawujimi gɛn an tɛ taa kana t'a la tubabu jɔn de don mɔgɔ minnu bɛ yen n'u fɛrɛla aw ma u b'aw sogo ɲimi mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye Faransi ye n'olu fɛrɛla Asimi ma n'u fɛrɛla Jaw ma n'u fɛrɛla Sadio Kamara ma n'u fɛrɛla Wage ma n'u y'aw sɔrɔ bilahi u b'aw kɛnɛ ɲini mɔgɔ minnu bɛ k'o supporter est-ce que o kan ka kɛ aw kɛrɛfɛ donc an bɛ mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'i kɔlɔsi coup d'état de bɛ ka préparer u bolo u ka mobili min tun bɛ Sadio Kamara ka da la ani mun tun bɛ Asimi ka da la u y'o kelen de kɛ Centrafrique ni Centrafrique garde présidentielle ye kisɛ ci u la awa u ma tila u ka baara la dɛ a y'a lajɛ n bɛna yɔrɔ min fana kalan aw ka lamɛn u taalen maintenant ça non qu'est-ce qui s'est passé u tagara u ye wari de minɛ sa nɔ fɛngɛ ɲɛmɔgɔba la mɔgɔ min ye Amazon créé u bɛna 1 milliard minɛ o la donc u bɛ ka wariw de fara ɲɔgɔn kan sa walasa u bɛ se ka fɛngɛ Mali problème ɲɛnabɔ cogoya min na o fana tɛmɛnen kɔfɛ an mun ɲɛfɔ président Assimi Goïta ɲɛna président Samuel Doe fagara cogo jumɛn an bɛ o photo bɔ ka yira président Assimi Goïta la a k'a dɔn u ye mun de kɛ Samuel Doe la u ye Samuel Doe minɛ k'a torturer le 19 octobre a tun b'a ka palais présidentiel la ni ONU surasi kelen minnu tun bɛ Libéria en 1990 à 13h le 9 septembre a été Google la ka Google le 9 septembre 1990 à 13h et ONU surasi minnu tun bɛ Libéria u ye président wele ka bɔ palais la ko président kana k'u ka kuma président bɔra palais la ka taa Ekomogu n'o ye CEDEAO sɔrɔsiw ye n'u b'a fɔ ma ko force d'interposition o Ekomogu sɔrɔsiw ka quartier général ba o bɛ Kɔgɔjida la président bɔra ka palais la ka taga ONU sɔrɔsiw ka a bɛna fɔ sisan nɔ Asimi ka taga MINUSMA siège la dɔrɔn u ka Asimi minɛ k'a di coup d'état kɛlaw ma u y'o de kɛ Libéria président na bilahi ninnu bɛɛ Mali falen bɛ mercenaire la Mali falen tɛ mɔgɔ la ko mɔgɔ nana Mali dɛmɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna koyi Asimi n'a ye ne ka kuma mɛn o don ne kɛ n ta ye ladilikan de donc u ye Libéria président Samuel Doe de wele ko Ekomogu mago b'a la k'u ka sigi ka kuma ko kɛlɛ ka ban ani rebelles ni ɲɔgɔn cɛ parce que u ye ko bɛɛ kɛ u ma se ka déloger président de déplacera ka bɔ ka palais présidentiel la le 9 septembre 1990 à 13h le 9 septembre 1990 à 13h ɲinaya san 31 de a fagali san 31 donc au kelen maintenant u tagara u y'a ta u ye président wele président bɔra ka palais la ka taga don ONU mɔgɔ ka building na dɔrɔn o ka sɔrɔ coup d'état kɛlaw bɛ yen nɔ Charles Taylor ani Johnson olu n'u ka sɔrɔsiw olu taara don ka taga Libéria président minɛ ONU sɔrɔsiw yɛrɛ jɔlen ɲɛna k'a faga k'a boson k'a torturer a photo filɛ nin balimaw u ye président de minɛlen filɛ o bolo tan koyi awa Asimi ɲɛ bɛ nin photo la dɛ bilahi n'u minɛ u bɛ fɛn ka mun ka jugu ni de mais u t'i sɔrɔ dɔw b'a fɔ a kɛra to ka nin fɔ Asimi ma non an bɛ ka kuma de fɔ dɛ a bɛ se ka kɛ a b'an bɛɛ sɔrɔ non c'est à dire kuma jugu tɛ quoi mais ladilikan de don Asimi u ye nin de kɛ Samuel Doe la ɲɛ t'a la u y'a minɛ ONU ka quartier général de kɔnɔna na bilahi ka cɛ faga président kunturu parce que u dɛsɛra la n'u dɛsɛra la u bɛ hali MINUSMA bila i contre la n'u dɛsɛra la u bɛ force Barkhane bila i contre la mais Faransi ɲɛ b'a la bi maliyɛnw bɛ Asimi de fɛ bi awa i kana maliyɛnw jigila tigɛ kana maliyɛnw trahi bilahi ala bɛ ka tiɲɛ de f'i la ninnu bɛ ka moyen kɛ ni Faransi ye Mali perdi Faransi bɛ Côte d'Ivoire perdi Faransi bɛ Burkina perdi Faransi bɛ Ladinɛ perdi Faransi bɛ Sénégal perdi parce que révolution mun daminɛlen don ni Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ don o don Faransi bolo irisiw kan na parce que il y a un duo trio Bamako Alger et Moscou Mali ni Algérie ni irisiw de bɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma sa k'u bɛna sécurisation kɛ Mali nord la o jatigɛ de kɛlen bɛ ka Faransi bila sɔrɔ ka wuli la sɔgɔmada in na u tun bɛ fɛ ka coup d'état de kɛ Centrafrique président na o coup d'état ma ɲɛ u bolo u taara ka taga Égypte sɔrɔsiw bila k'olu ka taga président ka yɔrɔ filmer
Donc Centrafrique présent au cas garde corps ani irisu ka sorasi munu be non olu tarakata kise wuli égyptien ka fegala France 24 ko ku ubagara umari ima jamana from boraka égyptien ka sorasu defasta o ye France 24 de nya sebele France 24 la ntara do Centrafrique ka city la ne Hernan de Kembe ka recherche ke ni ka bilahi pour que ngana flinga boka fofo quoi bilahi mbora nyake awate bonne takangui o me faka o bade Mali ni Centrafrique toi dera no Centrafrique présent ani colonel Assimi Goïta no Mali présent ni bilahi francité ya fa awma aw de africain be nya ele francima mogo bora ba mogo fambe mogo bora sika so ba la France aba makoro oye makoro oye kono bon de blanc makorona oye carrière de blanc makorona oye tension de blanc makorona oye makoro traumatisé awam ima e Burkina présenté ka soama parce que ni Burkina présent ka droba wuli ga boy ou tise e asimina bi ou tesila chimi ibe stram ka kana bo stranka anyi kalfa alala anyi kalfa kirala ni ala sonama asimi fo iti soro mais harama de chamaka ko yere de ala bi fe ala be Mali fe asimi chiene do kulu kono o chie mais chie yi kuni clé o chie refna yi kuy malien be blasra bi asira ka baraka ni denyuma mu yi ka denangolon bi krefe asimi krofela I krefela nyagasali do fo ka fa billahi ala des escrocs soi-disant patriotes au chamambi krefe a chamambe war ko problème na a chamambe place ko problème na a chamambe yere ngini na a chamambe to ngini na anya ba bela on tate place ko yi abe ka denyuma de yiraila ikolu geraila ina fo député Moussa Diarra Siriki Kouyaté no lu mu me yere wulula am tay ka mo nyuma ni yiraila ikuta ayere ba kunte foyer. Moi je suis bien, je suis ok. Anye Assimi deme choko min kikato président la de, ikato ni place la de. Ambe mogore mun fana ni ebise ka baraka nyogo fe amul de fana yiraila. Il faut que mogo ko de femme, sinon place ko kala tede. Donc balimaw, on temene ko fe ka bana. Ou ya Samuel Domine ka fara, ka lebu, ka c'est-à-dire que ka sorot, ka fara ka tla ka da wotoro la fali wotoro la ki yelana sogoye ki yelane as présent farale de. Ka kulushi bo présent na ka faga ka tla ki yera ni présent chouye sugu fia ou la quartier konna ou la mogo ka to ka idaji twaka a fleni ou ya ki libéria présent de photo fleta a leboulé a kanangolo fleni mogo rema kede tubabu da ke billahi ala mogo rema kede tubabu da ke billahi ala donc amu nya fo bela jelengena amu nya fo bela jelengena anga Assimi deme Malion anga na bo Assimi ko de dobe ka kule ko buru da yela dobe ka wule ko fe billahi ube ka daba kamadi farasi de beni be ko fe awa farasi te sino ko faka kurita kedi awa te na se Mali konana amemu yafo Mali surasu nyana aya o teke di nyoko ma les 5 colonels awa colonel be bolo be nyoko mulo koy ube ko kadi nyoko nye colonel Maliki Diawo colonel Wage colonel Moribo Kone colonel Sadio Kamara colonel Assimi Goïta ube bolo be nyoko mulo bi Mali kura de ka jo awa Fransi ka plan Fransi yele ma choko ka cha mena prebu wera fana ira aula e ma o ye Karafi faka Karafi ou critiquer trop ni Fransi critiquer ta to da foka jiwule awate yafima awate ni na fana koyi abe espion glan ere krefe ere be jarabula ibu ta ka barake nuye e be balumu na dro be coup d'état ke ila e ma o ye babo Fransi tara ka ta babo mine ka di rebelu ma Côte d'Ivoire ma keya Fransi tara ka Karafi faka ka di rebelu ma kewa awa ube ko kele ne préparer Centrafrique ube ko kele ne préparer Mali la awa Assimi ikuna jara jama bora do kati Bamako Lamini bela jelen bora ka taga ka français ka mobili mun jolen be ni espagnol je ne sais pas a ben français ka modi a to ou fefe be non a mo fefe nana ministre ka boloka a mo fefe nana yo la billahi ubebe ka baraka français bi ambu de fo bela jelengena awa nan sigile manga wuli kan jokoyi on temene ko fe ka bala amanga surasu fu Mali surasu ye baranyuma mbado ke ambe boko frangira awla mbalimaw Mali surasu ye muneke u ye chinois ka mogodo libéré mbalimaw Ibrahim Ikassa Maïga na le fana ministre ye ale bora ka tiɲɛ fɔ faransi ɲɛna an bɛn'o fana kala anw ne an bɛna jɛ kuraje ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ Mali kuran bɛ ka jɔ bilahi maliyɛn bɛɛ nisɔndiyara donc colonel Assimi Goïta a photo filɛ nin ye ani chinois ka mɔgɔ min kun minɛlen bɛ o n'an ka président Assimi Goïta u photo filɛ nin ye awa chinois fana ko Nations Unies kɔnɔna na k'olu tɛ sanction ta Mali contre la dɛ Mali sɔrɔsiw de opération kɛ ka taga chinois ka baarakɛla dɔ kun minɛlen bɛ terroriste bolo k'u diyagoya minɛ u la ka n'u bila k'u di chinois ma awa chinois ko olu bɛ Mali soutenir dɛ Chine ko depuis les Nations Unies k'olu bɛ Mali kɔ bi k'u bɛ Mali kɔ sini Mali tɔ bɛ ka sanga ka taga fɛ de o bɛɛ bɛ ka digi Faransi la
faransi bɛ campagne d'intoxication na faransi bɛ galon tɛgɛ la faransi ka lamɔdenw tubabu jɔn minnu bɛ mali kɔnɔna na olu de bɛ ka bɔ bi buru daga gɛlɛ sogo daga gɛlɛ tulu daga gɛlɛ o ye diyagoya de ye o ye diyagoya de ye ne ko k'i b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta parce que an kun gulonnen bɛ faransi la de an bɛ fɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya de ta a bɛna fɔ sisan nɔ e denmisɛnninama e fa bɛ kulusi san ka d'e ma i ba bɛ kulusi san ka d'i ma don min na ni fa ni ba y'i labɔ so kɔnɔ k'i fana k'i débrouiller i ka kɛ cɛ ye i bɛ sɛgɛn koyi i bɔra i fa ni ba kɔrɔ bamakɔ mali la k'e bɛ na faransi k'e bɛ na ameriki a daminɛ i bɛ sɛgɛn koyi i bɛ dɔw yɛrɛ sira kɛnɛ ma dɔw sira kɔgɔji sanfɛ mais o kɔ o dɔw tilara ka miliyɔnw mara ka miliyariw mara ka etaziw jɔ n ko sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ de a ye mɔgɔ jumɛn k'a ye hɛrɛ sɔrɔ k'a ma sɛgɛn an b'o niveau de kan bi n'i y'i den bɔ i fɛ yen k'a ka taa aventure n'i bɔra i fa n'i ba fɛ yen e ka fini mɔgɔw b'a ko e ye mais e bɔra i fa n'i ba kɔrɔ k'i bɛ taa tunga la a daminɛ bɛ gɛlɛya i bolo o ye diyagoya de awɔ an fana bɛ tunga de la tantɔ an ka tunga de bɛ ka gɛlɛya bolo mais don dɔ la an bɛna yɛlɛ sanu b'an fɛ yen pétrole b'an fɛ yen jama b'an fɛ yen diɲɛ fɛn fɛn n'a bɛ jamana jɔ diɲɛ fɛn fɛn n'a bɛ jamana sankɔrɔta ala y'a bɛɛ nɔgɔya mali ye faransi de bɛ k'an bali mali den jogo minnu tun bɛ ka faransi ka baara kɛ olu de bɛ k'an bali o mɔgɔ kelenw o ni faransi bɛ k'u bolo ni ɲɔgɔn ma coup d'état bɛ se ka kɛ Asimi la cogo o cogo Asimi bɛ se ka gɛn ka bɔ yen cogo o cogo ani Sogɛli u bɔ baara jugu de la u bɛ ka mɔgɔw la futinɛ u bɛ ka kule ko gɛlɛya bɛ yen o kuma la o Américains ye Anglais gɛn don min ka bɔ Amérique n ko Amérique ye sɛgɛn sɔrɔ Américains tɔɔrɔ la Américains ɲɛni na mais Amérique tɛ première puissance ye bi yan cɛ farafin tɛ sɛgɛn ko o de y'a to farafin tɛ avancer o farafin bolo fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ nɔgɔya de la cɛ a ye mɔgɔ jumɛn ye k'a ye hɛrɛ sɔrɔ k'a ma sɛgɛn irisiw mun filɛ nin ye n ko irisiw tun bɛ pendant la deuxième guerre mondiale irisiw tun bɛ burukala kelen de dun tile 3 burukala kelen u bɛ buru dɔgɔnin dumu u bɛ se ka tile 2 kɛ burukala kelen kan irisiw y'o kɛ pendant la deuxième guerre mondiale irisi den kelen burukala ni kelen tile 2 u sɛgɛnna u ɲamina u ye kɔngɔ muɲu o diɲɛ siya tɛ diɲɛ kɔnɔ k'i bɛ sɛgɛn muɲu ka tɛmɛ irisi den kan o de kosɔn mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ kɛ ni irisiw ye o u bɛ kɔngɔ muɲu u bɛ fɛn bɛɛ muɲu ni e tɛ kɔngɔ muɲu e bɛ kɛ fugari de e bɛ kɛ faden sago de mɔgɔ ka tɛ muɲu kun u y'an dege fugariya de la tubabu y'an dege bɛndiya de la k'an dege fugariya la ka bila an kunna k'an tɛ foyi ye ko n'olu tubabuw tɛ k'anw tɛ se ka marisi o tubabu jɔn kelen kelen ni ala ye den ɲuman d'an ma n'o ye Asimi Goyita ye n'o ye Sogɛli ye n'olu bɛ k'an dɛmɛ an ka k'an yɛrɛ ye a ye Dubayi lajɛ sa a ye Dubayi lajɛ an yɛrɛ ko mun ye Dubayi jɔ gazi de bɛ Dubayi pétrole de b'u ka dugu la o de y'a to o dugu an ka Maka jate minɛ Maka mun b'a ka layilaw tigɛ k'o sogo ɲimi k'o tɔ di anw ma ni Makankaw n'olu ye layilan faga u bɛ tila k'o sogo tɔ ta k'o bila avion kɔnɔ k'o ni anw na aw bolo olu ka faamaya olu ka masaya olu ka sɔrɔ u ka jamana ka sɔrɔ o gulonnen bɛ pétrole de la o pétrole bayirika de bɛ anw fɛ yen ni anw ka faamaw sera k'u yɛrɛ sɔrɔ don min na anw bɛɛ bɛ Amérique bila ka taa yɛlɛma Mali la Mali bɛ kɛ États-Unis ɲɔgɔnna si ye Mali bɛ kɛ Faransi ɲɔgɔnna si ye Mali bɛ tɛmɛ Qatar la Mali bɛ tɛmɛ Arabie Saoudite la Mali bɛ bila diɲɛ yɛrɛ maabaw fɛ Mali bɛ bila la Mali kun b'o niveau la ka Modibo Keïta to yen le premier président mɔgɔ min y'a fɔ Américains ma ko hey k'a ye taa ka bɔ Vietnam k'aw jo t'a la Mali de y'a fɔ ka tiɲɛ fɔ Américains ɲɛna Mali de y'a fɔ o fana video bɛ yen n bɛ tila ka na n'o preuve ye don dɔ la n bɛn'o yira aw la mais n tɛ fɛ k'o ɲagami na n balimaw président ɲuman de bɛ se ka jamana ɲuman jɔ ni ala ye mɔnɛ bɔ den di ma u ye Samuel Doe torturé k'a lebu ni ye tubabu tɔɔrɔ n'a y'i sɔrɔ a bɛ lebulu da i kan ni Faransi ye Asimi sɔrɔ bi bilahi ala u ma Samuel Doe faga ka sogo tigɛ ka kɛ brouette kɔnɔ ka président faga k'a sogo kɛ brouette kɔnɔ k'i yala n'a ye ka président kunturu a julankolo jɛ k'a lankolon bɔ ka tulo tigɛ k'a torturer o kɛra ministre o kɛra ONU sɔrɔsiw jɔlen ɲɛna Libéria à 13h je dis bien le 9 septembre 1990 Libéria ka président tulo tigɛ k'a da disi la ka kɔgɔmuguni k'a tulo tigɛra yɔrɔ min na président bɛ ka kule fa bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ fa kɔ bɛ tila la fo bɛ yɛlɛ farafin ma ɲi koyi ni Faransi b'i faga b'i farafin ɲɔgɔn de bila i la ni tɔw bɛ fɛ ka farafin détruire tɔw yɛrɛ mago t'a la a bɛ farafin dɔ de dilan dɔrɔn tɔw bɛ hali den dilan a k'i faga parce que farafin bɛ sɔn ko bɛɛ ma farafin b'a ba faga fanga nɔfɛ farafin b'a fa faga fanga nɔfɛ Blaise Compaoré ma Thomas Sankara Trahia Blaise ma Thomas Sankara Trahia o de kosɔn Asimi pitié tɛ fanga ko in na koyi e bɛ ka minnu musala ha n'u y'i sɔrɔ bila o b'i jeni k'i ɲimi
den jugu fɛn bi kɛrɛfɛ a bɛ dégager ka bɔ yen ka na ni den ɲumanw ye an bɛ fɛ i ka sauver de ni Asimi bira bi bilahi ne bɛ sɔn ka Mali bila ni Asimi bi parce que anw de bɛ k'i supporter o ne bina don min na anw bɛɛ bɛ problème sɔrɔ c'est pour ça anw kɔnɔnen don k'e dɛmɛ maliden ɲuman bɛɛ kɔnɔnen don k'e dɛmɛ ni e tilara anw na bi ni tubabu jɔnw ka na bilahi Faransi bɛ a yɛrɛ ka sɔrɔsiw de bila u ka kuluba garder n'u ma kɛ i k'i dati tun k'u cɛmancɛ la u tɛ sɔn bila ɲɔgɔn wɛrɛ ka kɛ bilen parce que e ka ko taara k'u bolo da bilen Centrafrique bɛ ten Faransi bɛ yɛrɛ ɲini de la Faransi bɛ n'a fɔ wara dalama de don n'i ye kisɛ ci wara la wara ma sa a dalama hali ni mɔgɔ n'a y'a ye a b'a faga Faransi b'o niveau de la bi awa Asimi mɔgɔ lankolon mɔgɔ min bɛ zigizagiw la i kɛrɛfɛ a bɛ dégager ka bɔ yen n t'a si fɛ ne kɔni b'a dénoncer bilahi ala dɔw b'i kɛrɛfɛ u bɛ wari ɲini de la dɔw b'i kɛrɛfɛ u bɛ tɔgɔ ɲini de la parce que ni kɛlɛ sera niveau dɔ la dɔw bɛ fɛ ka kɛlɛ tɔgɔ ta de u bɛ tɔw la décourager kɛlɛ la u kasira tɛ Asimi ko la u kasira tɛ ko Mali ka sauver dɔw bɛ yɛrɛ ɲini de la dɔw bɛ fɛ olu kunkolo de ka ye ɲɛfɛ c'est à dire que kɛlɛ ɲɛmɔgɔya kɛlɛ de o de ye farafin faga ɲɛmɔgɔya sanga kɛlɛ o de to ne bɛ n ka woni kɔnɔ mɔgɔ t'i ka manamana ko lase ne ma ni mun nana ne ka woni kɔnɔ n'i nkalontigɛla n b'a f'i ye i nkalontigɛla n'i fasodenjugu n b'a f'i ye i fasodenjugu biya aw an tɛ siran koyi parce que i ta tɛ n kɔnɔ n nata tɛ mɔgɔ kan n tɛ tɔgɔ ɲini na n tɛ fɛ ka kɛ association ɲɛmɔgɔ ye n tɛ leaderia nɔfɛ kɛlɛ tɛ n faden tɛ mɔgɔ fana ye mais n'i ye k'i ye mɔgɔ lankolon ye n b'a f'i ɲɛna vis-à-vis i mɔgɔ lankolon bi i mɔgɔ lankolon sini c'est la pure et simple vérité nkalontigɛla nanbaratɔw o mɔgɔ caman de b'an tu la Asimi i kɔlɔsi la koyi caman bɛ k'i gulon i kɛrɛfɛ de walasa u bɛ yɛlɛ caman tɛ Mali ko kɛlɛ la koyi an ɲɛ bɛ bɛɛ la an ɲɛ bɛ bɛɛ sinon fasoden ɲumanw bɛ ɲɔgɔn dɔn fasoden ɲumanw bɛ ɲɔgɔn kanu ni dɔrɔmɛ 2 dira ko ka tila mɔgɔ 2 ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔrɔmɛ 4 dira ko ka tila mɔgɔ 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'o ye kɛlɛ kelen de bɛ fɛ ka dɔrɔmɛ 3 ta ka dɔrɔmɛ 1 di dɔ in ma e ko Mali ne ko Mali munna e ne tɛ bɛn ça veut dire que ne tɛ galon kan ne bɛ galon kan c'est la pure et simple vérité c'est la vérité de o de kosɔn ne bɛ n ka woni kɔnɔ koyi n'i yɛrɛ se ne ma dɔrɔn ne ka basoka bɛ wuli ka jɔ ka ɲɛ kilen i ma awa ni kuma ni ma maliyɛnw bɛ da la fana parce que je suis un digne fils de ce pays je n'ai pas blagué dans ce combat ni ye n gwalen ye n'i ye kɛ n sɔgɔbɛ ka n kɛ mɔgɔnin dɔ ye ça veut dire que tu es faux et archi faux parce que moi je ne suis pas faux je suis fier de ce que je dis et je sais que c'est la pure et simple vérité ne tɛ Asimi ka sulu ye nemu ko n ka kodiya ye ne bɛ kuma Mali de kan n tɛ Asimi ko kɛlɛ la n tɛ mɔgɔ ko kɛlɛ la n tɛ yɛrɛ promotion na n tɛ vie ko kɛlɛ la n tɛ wari ko kɛlɛ la n ka page filɛ n tɛ ka wari minɛ mɔgɔ si la n bɛ kuma entre Dieu et moi tout le monde n'est pas comme moi koyi tout le monde ne peut pas parler comme moi koyi ne bɛ tout bɛɛ gosi awa bɛɛ bɔgɔ bere bɛ ne bolo n'i y'a kɛ n'a ma ɲɛ n b'a f'i ɲɛna piyan hɛrɛ bɛ si tile bɛ bɔ donc an y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Asimi mɔgɔ Faransi lebu mɔgɔ ye communauté internationale lebu u y'a bɛɛ lebu mɔgɔ lebu u y'u bɛɛ lebu dɛ an b'o f'i ɲɛna bi dɛ mɔgɔ ye Faransi lebu Faransi y'a ta sara bɛɛ la donc an b'o fɔ ka f'i ɲɛna pour que e Asimi kana lebu ko k'i sɔrɔ aw colonel damaw ka di bi merci les 5 colonels merci Maliki Diaw merci Assimi Goïta merci colonel Wage merci Modibo Kone merci Sadio Kamara u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo durunu de don u bɛɛ bɛ jamu na u bɛɛ bɛ fala u bɛɛ bɛ bana mais maaw b'aw kɛrɛfɛ u ka jugu ni bombe atomique ye maaw b'aw kɛrɛfɛ n'i y'aw sogo d'u ma ne ni kuranɛ cɛ ni n ka tunga cɛ mɔgɔ b'aw kɛrɛfɛ bilahi u tɛ aw fɛ u tɛ Mali fɛ u tɛ Ala fɛ u tɛ kira fɛ ka daminɛ Kawo Jim na Kawo Jim kelen n'a ta yira a zigisɛkɛlaninw bɛ yen a kɛlɛlacɛnaw b'an tu la a tɔgɔ ɲininaw b'an tu la a wari ɲininaw b'an tu la a sanga ɲininaw b'an tu la Mali ko tɛ sanga ɲini de don tɔgɔ ɲini de don c'est la pure et simple vérité fasoden ɲumanw wala u tɛ ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ fasoden ɲumanw u bɛ ɲɔgɔn ɲini dibi la u tɛ ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ u bɛ ɲɔgɔn tagama u bɛ ɲɔgɔn sira tagama mais e ko faso ko ne ka faso ko e tɛ fɛ ka ne ye e bɛ i sama ka bɔ nin na e bɛ taga ne kɔrɔfɔ yan fɛ ou bien ne bɛ taga yan fɛ ne de ko ça veut dire que ni e tɛ nkalon kan ne bɛ nkalon kan jeunesse a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka hɔrɔnya don a ka kɛlɛ la i ma Paul Kagame ye a ye Rwanda jɔ mun na Paul Kagame ye Faransi lebu Paul Kagame b'a dɔn ni Faransi y'ale sɔrɔ a b'a kɛnɛ ɲini Paul Kagame ye ɲɛsin a ka jamana kɔnɔdenw de ma ka bɛɛ kɛ kelen ye fasoden jugu ka bɛɛ sama ka ba kɛrɛfɛ Paul Kagame y'a yɛrɛ burankɛ faga a muso frère a y'a minɛ ka kisɛ cɛ a la k'a faga ko parce que k'a ye faso nafolo dun a y'o kɛ exemple ye ko ni ma su gosi ko ɲɛnamaw tɛ siran ɲɛ Asimi an tɛ somɔgɔ ko la yan dɛ an tɛ teri ko la yan dɛ fasoden ɲumanw filɛ u bɛ palan na u bɛ ka yira i la i tɛ ka kuma i bɛ négligence la ayiwa jakumani ka ɲinɛ minɛ tɔnɔ y'a yɛrɛ di
hali mɔgɔ fa i woloden a b'i janfa hali ne yɛrɛ somɔgɔ dɔ bɛ yen n'i ye ne kɛ président o tɛ gɛrɛ n ka palais kɛrɛfɛ parce que n b'a dɔn tubabu jɔnw de don somɔgɔya tɛ nin ko in na dɛ maa minnu bɛ Mali fɛ u gɛrɛ i la ko i ka baara kɛ n'u ye koyi n'i ta kɛ ko somɔgɔ ko teri ko n dɔgɔnin terimuso dɔ terikɛ dɔ bɛ yan fɛ n b'o ta yan fɛ e t'a dɔn maga modèle min don e b'a ta par c'est à dire que par connaissance par relation mais par contre a bɛ tila k'i trahir i m'a ye Thomas Sankara ye Faransi lebu ka Mitterrand lebu ala o kelen Blaise Compaoré ye Thomas Sankara faga hala sogo kun tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan Faransi kun b'o de ɲini n'i ye Faransi tɔɔrɔ n'a y'i sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ dugawu de don i ye i bɛ baara min na ala ka baara ɲɛ i ye i bɛ baara min na ala k'i kisi fasodenjuw tɔɔrɔ ma an b'o dɔrɔn de f'i ɲɛna Mali jeunesse hadamaden ni nata bonyana bilahi i bɛ sɔn ko bɛɛ ma ni nata bonyana o de kosɔn bɛɛ n'i mɔcogo de don dɔw bɛ Mali jeunesse mɔgɔ dɔw bɛ yen u ma kunna gosi k'a fɔ ko n ye nin kila yafa ma dɔw ma kunna gosi dɔw ta manque d'éducation ye dɔw tɛ mɔgɔ gasi dɔn ne b'a bɛɛ dɔn ne n'a bɛɛ jɛra o n bɛ bɛɛ ta f'i ɲɛna woni kɔnɔna na mais n tɛ bɔ Facebook de kan mun b'a fɔ mun ye mun ye n ye bɛɛ ta f'i ɲɛna o minnu bɛ pied ɲini na minnu bɛ fɛn wɛrɛ ɲini n ye bɛɛ ta f'i ɲɛna donc ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma Colonel Assimi Goïta o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bala tuguni an bɛ na an ka actualité tɔw la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bala tuguni n balimaw an y'a ye président Assimi Goïta an y'a ye san nɔ o ni mɔgɔw u bɛ ka nkalon dɔ fana tigɛ réseau sanfɛla la k'a fɔ ko o ni mɔgɔw kɛlen bɛ k'i fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Mali assise nationale ko bɛna ban ma o tɛ tiɲɛ ye dɛ ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ nouvelle dumaba dɔ fana bɛ yen le ministre Ikasa Ibrahim Ikasa a bɔra a y'a ka 4 vérités a y'o fɔ fɛn ɲɛna communauté internationale ɲɛna balimaw n bɛn'o kala aw ni an bɛ jɛ kuraɲa Ibrahim Ikasa Maïga a ye kuma mun fɔ Nations Unies ɲɛna le ministre de la refondation ni ma fili Ibrahim Ikasa Maïga a ye mun fɔ Faransi ɲɛna a ye min fɔ ONU mɔgɔw ɲɛna aw ni an ka lamɛn. Nous leur avons dit attention, vous communauté internationale, vous dites 27 février 2022, c'est la limite, il faut tenir la présidentielle. C'est ces délais. Nous on a dit, on est en train de faire des choses. Et c'est le peuple malien qui dégagera son planning. On dit, non, on ne pourra pas. On dit, mais vous, communauté internationale, et j'avais un ambassadeur d'un pays membre du Conseil de sécurité en face. J'ai dit, mais attention, vous, au Conseil de sécurité, vous vous êtes donné des délais. MINUSMA a été créé en 2013 pour 1 an, avec comme mission principale aider le Mali à se stabiliser. Oui. Alors, vous n'êtes pas parvenu 1 an. Ensuite, 2014, vous êtes donné encore une autre année. Ainsi de suite, ainsi de suite. On est à 8 ans de délai que vous vous êtes donné. Et vous avez échoué. Maintenant, les Maliens ont décidé de se prendre en charge. Mais quand même, donnez-nous juste le strict nécessaire. Et je pense qu'il est redescendu d'un cran. Parce que c'est cela notre problème. On a dit nous-mêmes, nous ne sommes pas à l'aise dans cette situation. Mais quand même, c'est l'avenir de notre pays qui est en jeu. Ibrahim Ikasa Maïga a ko Faransi bɛ Mali kɔnɔ san 8 ONU bɛ Mali kɔnɔ san 8 u ma se ka foyi ɲɛnabɔ san o san u bɛ dɔ fara ONU ka contrat ka Mali kɔnɔna na ko ma se ka olu ma se ka gare olu bɛna cogo jumɛn ko anw tɛ se ka élection date bɔ a ma ko fɔ olu ye date mun fɔ ko munna olu ye date mun fɔ ko bɛ Mali libérer u ma se k'o libérer u nana san 8 ko u ye échec ta bi u ye échec ta kiri mɔgɔ wɛrɛ m'a fɔ Ibrahim Ikasa Maïga le ministre de la refondation. Merci Ibrahim Ikasa Maïga a bɔra a ye tiɲɛ fɔ n ko ne yɛrɛ wolo hɔrɔn ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ bi tile Ibrahim Ikasa Maïga bɔra ka tiɲɛ fɔ Faransi ɲɛna Choguel bɛ ka tiɲɛ fɔ Faransi ɲɛna Mali ministre Mali député hali Mali planton bɛ bɛɛ ja gɛlɛyara bi ka jɔ Faransi ɲɛ ka jɔ communauté internationale k'a fɔ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya de b'an bolo awa président de b'o kɛ n'i bɛ ka taa don a tɛ si a tɛ kun na ka nin fɔ sinon a b'a gɛn ka bɔ yen i bɛ ka ma ambassadeur kɛ yan ko parce que k'a ye tiɲɛ fɔ awan balimaw kuma bɛɛ de filɛ aw ɲɛkɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka baara tuguni balimaw an bɛna mun de fana ɲɛfɔ an ɲɛna an y'o de fɔ Mali ko in na karesi t'a la foyi t'a la tiɲɛ fɔ de bɛ Mali ko in na awa Assimi wulile a bulilen bɛ ka dɔnse kura min ta an bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Assimi dɛmɛ mais Assimi jeune escroc minnu b'aw kɛrɛfɛ
caman b'aw kɛrɛfɛ o ma ɲi dɛ dɔw ka ɲi dɛ mais escroc caman bɛ yen dɛ bilahi ala i kan 3J toujours surveillance kala musalaha 0 à la base ne musalaha kɛ bilahi e bɛ musalaha k'i mun na n'olu ye fanga sɔrɔ tɛ musalaha k'i la dɛ n'a dɔw y'i sɔrɔ bilahi u bɛ ko k'i la mun ka jugu mun kɛra Samuel Doe la an y'o cas bɛɛ lajɛlen ye awa Faransi i ye Faransi lebu dɛ hali américains ni Faransi tun bɛ fɛ k'i mabɔ américains na Faransi y'a ye e y'ale lebu Faransi nana ka na américains ka suluye minɛ k'a nɛmu k'i ɲɔngiri Amérique président ɲɛkɔrɔ k'a ka dɛmɛ Mali problème na e de anw de ye Faransi bila o la i tugura peuple kɔ mais kana zigizagi kɛ ni ala sɔnna ma foyi t'i sɔrɔ mon cher président maliyɛnw b'i kɔ ala b'i kɔ a kira b'i kɔ fɛn t'i sɔrɔ mais o t'an bali fana kan t'i ladi fana o t'an bali kan t'i bilasira Faransi ka kojugubaw Faransi ka kokɛtaw Faransi bɛ président assassiné cogo jumɛn n balimaw a video dɔ bɛ n bolo a fɛn dɔ bɛ n bolo n ko bɛɛ de ja jɔra Faransi ɲɛ bi Dani Sassou voilà Dani Sassou Nguesso n'o ye Congo ka président ye o fana tiɲɛ fɔ o ko k'ale tɔɔrɔla k'a ɲɛnina ko vraiment ko tubabu kɛlen bɛ k'ale tɔɔrɔ bi ale min ye tubabu jɔn ye a ko exiger de nous un ralentissement de notre développement pour que la planète respire mieux serait en effet profondément injuste et même immoral ko tubabu y'an tɔɔrɔ bi u y'an tɔɔrɔ sini ko n'an bɛ fɛ ka ko kɛ ko tubabu b'a fɔ ko ayi k'an kana a ko kɛ ko min man di olu ye président jumɛn fɔ o ye Congo Brazza président a tɔgɔ filɛ ko Sassou Nguesso a fana bɔra k'o fɔ tɔw tɛ se k'i to yen o de kosɔn ne ye mɔgɔ k'i bɛ boli tubabuw ka fɛnw nɔfɛ ne bɛ yɛlɛ i ma de o tɛmɛnen kɔfɛ ka bala n balimaw tubabu bɛ mɔgɔ faga cogo jumɛn u bɛ an ka mɔgɔw torturer cogo jumɛn n balimaw ne bɛna a video dɔ bɔ ka yira aw la aw ne an bɛna jɛ ka video dɔ la ɲɔgɔn fɛ aw bɛɛ dabali bɛna ban mais ne vous inquiétez pas c'est pas grave donc video in filɛ n bɛna yira aw la a y'a hakɛ to une seconde n bɛna video in bɔ ka yira aw la sans Faransiw bɛ an ka dirigeants assassiné cogo jumɛn u bɛ bun ka cogo jumɛn balimaw o de video yiratɔ filɛ na aw la voilà. Ruiner l'économie d'un pays, armer les opposants d'un président élu. La France est capable de faire encore plus pour défendre ses intérêts. Au Cameroun, c'est d'un assassinat politique dont elle va se rendre complice. En déplacement à Genève pour acheter des armes, Félix Mounier a rendez-vous dans un café avec un certain William Bechtel, qu'il croit être un journaliste. Il s'agit en fait d'un membre des services secrets français. Après le rendez-vous, Félix Mounier s'effondre, terrassé par un mal mystérieux dont il ne se relèvera pas. L'enquête de la police suisse prouvera qu'il a succombé à une dose de thallium que William Bechtel a versé dans sa tasse de café. William Bechtel. Maurice Delaunay ne prononce pas son nom, mais reconnaît la complicité de la France. C'est quelqu'un qui avait été payé par le président Encho, mais avec notre accord, évidemment. Nous-mêmes, nous étions très hostiles à Boumier, qui était violemment anti-français. Vous dites « avec notre accord ». Est-ce que ça signifie que la France peut être complice d'un homicide? Que pensez-vous du passé de la France? Que pensez-vous de Richelieu? Hein? Il y a des moments, où, si vous voulez, où la politique passe avant la morale, hein? À mon avis. Moi, je vais faire vous êtes espion, katara pochine que tchèque café la kafara. Cameroun dirigeant de l'eau. Et moi, je vais faire français, qui m'a sorti à ma. Ou bien moins sous beke. Ou bien éliminer tout le monde à moins sous beke. Donc, balima on y est la dédicace à Nyashanga président. Ni ala salama asimi fenti sur le kasara ala la. Voilà, il y a des gens qui mais il colosse hier là, la dédicace de l'eau. Parce que Francis, fleur katia, Francis test second à tenir la fana. Ali be déplacement ba mun kala bedabla doni mbwana ali be mwari so ba mun kala kuruba doni mbwana chere la ibe tamina ubiseka ali modo tato la kubeta ife kuruba ubiseka ali ala do empoisonné ka do tegara ba di madora abiseka ke problème la ala kan kisoma donc kana grebela beti ko ke nyogonye inyesika maliko ima ikato ika palani ngono ikara to ka bouger ka ta robela bonne chance mon président vive le Mali indivisible à bas la France.